donc kalandenw nana ko sango sa beta boye ok donc kalandenw nana donc unana ko ka ba fe akata bo fe ziara la ko limbi akanga ta yoro dola mais ulu fana ya aja ka programme tukun ku kala je est ce que harna kera jeudi pour que aka se ka to bara so modena fajiri jeudi anya fajiri sade nyoro ya anya mubli nani anya mubli nani mtaka sirata kata jabi jala reste là anya ziara ke anya kurane kalon ke ka zikru ke ko 14h15 plutôt en salle anya do daka donc anya mubli wuli nega mubli de tumbe nya fait double cabine Ford Ranger do wala tumbe VVT kono donc double cabine ancien modèle kelen tumbala ani rafkat kelen donc anya sirata à 5 km jabi jala u ka foro yere konana donc ma jibu borani ko kono boy moto la wena we rafal bawuli we rafal wuli yere na mene ko jora donc tumbe VVT la ma jombo tara utura wulu de ko donc ala yake utara ubena dubu la bo jora donc ni pour le provider c'est kana wala so an ko wutunya an nyesiri ka an tegum besi bonere ka mobile tumba poli bo aso ma wore fana tonna la be ka poli nga telefon be bo tonna yoro dola ko an ko nyede tulendo ko finalement wala ci ka on ni ka an to na jamu no kila ka nyu fu waso an ko ken fana na activity la donc ko sa ko ba on be plan we an be plan bon à la dernière minute quelques secondes appel do keratuni ko ya be plan mais amudu ci ta ko amudu to bolo activity akira be kera mere nyena ka fana mo suku jondo mo mun ni waliya ka abu don wa no tarna awnyana mali famawi wuliga jod menke ni ko yana akelinga a fo famawi asa be ko ngono mana aminele u yedda lud men fo we afo munila we amina wa an ko ni mo sam fo awnya wulere ya a respecter mo bare don wulere ba don fana dina nyomo mo bare don fana lo ma togolente bitne be ba cerno hadi tal denke folor do ensuite nyoro premier raison na tijaniya khalifa alirdo bon on do ala dere an ko de korbado am si fa balolente am bo balolente sembe ale de baki an tan de wele dakke bro an ko ambe do ni silano be fe asa angala ni ko ni aseka na mbula hera la fana